découpage administratif o ko kelime mangé mali marabolo chaman konnala kibaram serama ulu konne ayire kafo CNT février kalo clé mugante melena ale konne découpage administratif ko o sharia ko ni voté ni ayire la kafo ko sonkela ma ni sharia ko ni temela kawla dona kafo ko ame domina ko bi ko mali konne district kele ale ni région tan kononton ani cercle kemen bidur ni woro ale ni arrondissement kemen nani ale ni biworo ni woro ani commune kemen shegini tan kononton mu yere kon fene village ule batan fla ale ni ndoni kawla dona ka fa ko ni découpage administratif mu kon ni kelen flene ko marabulo chama kon nebe no ko ulu kon maso ama kawla dona ka fo o kama menaka cercle fukata se tidermen ma ale ni inla mawan ulu kon wila katama bakon ke wala saka uga dusma kasa kon ire ni découpage administratif ko ina nunu koni ye uga wilka jaw koni ke ka keni intenendo février kalo clé mugan wolonvla kawla dona ka fo ni ndugu saba munun koni fleni menaka tidermen ale ni inla mawan ni ndugu den nun koni ayre ka fo ko ni découpage koni kela jogamna ko amakeni ulu koni hakilnai wa kawla dona ka fo ko duguma bela jelen koni ne pume nin kenenka kata se dine tuguma kata se lada tuguma fo kata se ali faso de jakulu yere bela jelema nunu koni ayre ka fo ko découpage administratif koni kera jogamna ko akoni ma ben uluma ko sabla ko kabini samba fla ale ni tan sheguna ko découpage administratif hakilna konna ko ulu koni kuye hakilna do kondi ko ga baraw koni sigilen senga ulu koni nyebala amabo o sirafe o kama ni dugu sabanu no mawi koni ayire ka foko ulu koni international nima ko ugoni me munyine jamana nyama ko ni feni o transition nyama we ko koni ka fereke ni ka ni découpage administratif ko koni ka abo ama ko ulu koni be mun koni fo koni transition mo ko nu koni u klogele ka fo ko ube ni projet koni to sena ko dugude koni tena usigi kulaja ko sabla ko ulu koni mena wulika uganisongo ya koni ire ko soni akase obema ko kabini transition koni damne ulu jigibe transition ga ko u koni be alanyini ufe uka ujida transition alega kunche anyumana kawla dona ka fako ni dugu saban nun fene ko fe ko gaw ka ulu yera ko fene be ni bolokelema sabla ulu yera ko fene yere ka fako découpage administratif croin koni ko ama be uma kawla dona ka fako gaw ka ulu yera ko fene be ni bolokelema sabla ulu ko ne ayere ka fo ko donkera ulu kan ka boni ulu ni découpage administratif ko ina ko jamfa ko ni yera ala ko sabla ko ulu ko ne kuye uga fen ko ni fo choka amna ko asima ketento gaw kono la faso den jakul do kon be no ko plateforme souvent gaw ulu ko ne ayere ka fa ko kabini samba fla ale ni tan shegi ko ulu ko ne wilika jo chaman kon ke ko ga ko fusta bali tuguni ka fa ko ulu tena o wilika jon nu nyogon ke ko sabla ko transition mo ko u ko ni découpage nunu ka ajakuya ulu kuna ukla la fene ka yire ka fa ko ga akko kon matien ko ugon be anyini transition nyama kon fe uga seku ko ni découpage administratif ko ina ko note adna ke fe mbe juga do dugude ulu ni nyogonche fo kata se siawolo makelo yere fene ma kawla dona ka foko ni dugun kon nebe wuli ka jola wala sa coga amna découpage administratif mun kon kela obseka bo ama coga amna ambal ma ni kibaro ne pambulu ka daw kluka ani ce aka kluma jola o hambe anyoko na were